do ye ɲininkali fula kɛ ɲininkali fɔlɔ o musomani min bɛ tilonkɛ kɛ ka jɛnɛya kɛ a ma baligoya o junubu bɛ jɔn na an bɛ min foro fi alqalmu an salas wani shabiyu hatta yabluqa ciden ko kalmu kɔrɔ taara ka bɔ mɔgɔ saba kan denmisɛn fitinin fo ka taa baligu musomani min ma baligoya ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ o nɔfɛ e min baliguyara e ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ ka damu sɔrɔ n'a ye junubu bɛ e kan e baligu junubu bɛ e kan hadun bɛ bɔ e la mais denmisɛn min ma baligoya haddu tɛ ale kan junubu tɛ ale kan ale ma baligoya haddu tɛ ale kan mais min y'a ka waliju ye n'a y'a sɔrɔ e faratula la de ou bien i bɛ nin dɔn a la i y'a bila i ma bali junubu bɛ e waliju fana kan ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ala ko mu'minu aya yire kun koroshi ana ka dembaya ka bo jannaba tasuma ma ciiden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulan ra'iyatihi wa rajul fi baytihi fi ahli bayti ra'i wa mas'ulun ra'iyatihi ciiden ko be genne kala be ba nyine kay ka genne ke femna ako e ce yi ka du kono iye genne kala de qiyama ibe nyine kay ka genne ke femma ciiden ko la yadkhulu al jannata dayus ciiden ko dayusu te do arjanna kono ko dayusu ye jonye ako alladhi yaqurru sufi ahlihi ko mimbe ko dugu sabata ka demba yala e yere baado e muso be tilonge ka be jɛnɛya kɛ ya sabata ka ima bali e yere baado ide muso be jɛnɛya kɛ ya sabata ka ima balala i tɔgɔ de ko dayusu ciden ko ite do arjanna donc a waliju junubu bala n'a ka waliju de faratula la waliju junubu bala n'a ma ka jɔyɔrɔ fa min ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ n'a tigi baligoyara de junubu bala mais min ma baligoya haddu t'o kan haddu t'a kan n'a ma baligoya fana kalimu kɔrɔ talen no ka bɔ a ka junubu tɛ ale kan mais a ka waliju min faratula la ani min baligoyara ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ junubu bɛ ninnu na ɲininkali filanan ko mɔgɔ minnu bɛ fɛnw dɔ tilasitiw kan ko ni mɔgɔ min ye nin cari ni baraji hakɛ b'i ye ni mɔgɔ min ma cari i bɛ se ka nin janga ka taa ni junubu sɔrɔ a la ninnu ye nkalonw de an bɛ min fɔ sitiw ka sarili la fɔlɔ fɛn o fɛn hadamaden kana foyi ta ko i b'a fili ka bila mɔgɔ wɛrɛ ma fo i ka kɔlɔsiya wa in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu ala ko ni fasiq ni kibariya nana aw ma a y'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka sabati ɲini a la n'u ye dɔɔni kibaru ka kuma dɔ bili i la wa ko i k'a cari sani i k'a cara sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ko sabatilen dɔ wa n'u ye hadisa de fɔ ko i k'a cari sani i k'a cari fɔlɔ hadisa in sabati ɲini fɔlɔ n'u ye duwawu de bila ko i k'a cari sani i ka duwawu cari fɔlɔ sabati ɲini a la duwawu ye duwawu sabatilen ka bɔ ciden bolo ba sabatilen tɛ fɔlɔ i kana cari n'i ma nin ɲina la ya ayyuhal ladhina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu mɔgɔ si kana kibariya si cari n'i ma delila jɛlen ni sabati ɲina la fɔlɔ o ye fɔlɔ ye a filanan u bɛ mun fɔ ninnu ye o ye nkalon de ka fɛn dɔw fɔ ko n'i ye nin kɛ nin baraji b'i ye baraji dibaga ye ala de bɛ baraji sabati fɛn dɔ la e tɛ se ka baraji sabati fɛn dɔ la ni ala ma baraji sabati min na ou bien ni mɔgɔ min ma nin kɛ nin janga kata b'i ye o fɔbaga n'o kɛbaga ye ala de ani n'a y'a ka ciden ɲamara n'a ye mais e tɛ se ka fɛn fɔ ko ni mɔgɔ min ma nin kɛ nin junubu b'i la k'a sɔrɔ delila t'a la kuranna delila t'a la hadisa delila t'a la sebaw ka kuma la i ye kuma lankolon ni nkalon ni kuma fu fɔ u bɛ kuma minnu fɔ ninnu ye nkalon de aw tɛ se ka baraji sabati fɛn na delilaw ma baraji sabati min na aw tɛ se ka junubu ni jangakata ni balawu sabati fɛn na delilaw ma junubu ni jangakata sabati fɛn min na u bɛ min kɛ nin ye nkalonw de don n'u b'u dela k'o fɔ bon dɔw de ko ale bɛ woro de fɛɛrɛ ni dɔw nana ni tan ye a bɛ belebeleba d'a ma dɔw wɛrɛ bɛ se ka na ni tan ye a bɛ misɛma d'a ma ko nin bɛ cogo di
la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi ni e yere tara oro fere oro sa ni belebele ba tambe belebele ba soro na tigi mise mandima akadiyewa ha amanda tigi yo ciden ko dola kelen ka mu'mina te siga dafa bara ibe min kanu yere ore kani balimay ye tan ni nana tan ye belebele ba dama chogomi ni nin fana nana ta belebele ba dia fana ma mu'minu ni silama be ka ke kelenye bolo ode kani la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi e yere be min kanu yere o kani balimay tanke belebele ba be se ka dama tanna kana mi se ma dama ambe min fotti o yede ah kamunke namunde naso akoroladi ma mangene fana koron sabula banamu baladi ko yalma watti fana kaga wari mbele jelendo dafe yalma bashi bola banay makella o nyinin kali sugu be do be nu koni anka dersu koroshi ka bo ma anka shika mugon na fana nyinin kali nyuma ye o kada nya ko do ko mugo do ko akorola akan na fulo babolo ko me akorole bana do de bala bana ifo aka furake wesiga ubesika kan na fulo be do aka furakeli dafe wa akan na fulo de tanke amasa mo shitata kan na fulo ni akan na fulo bebe ta aka furakeli la yere ni jigi bala bena keneya ube furakeli mba ke sababu ka lafiya na kan na fulo bebe ta dafe yere akan na fulo be kata dafe au ce ta ba o te siga foi rezerve au yere fulo fo ale de kafatu fulo ni na yere be abe furakeli bolo de kan nafolo bese ka furaka kan nafolo la abe furake noye silamiya sariya la aha mame o dati tala ate du ninye minyirin ka ku ulu beta minanta kofe minan mindo minai dati de bala ate dude minan sugu de bala dati de bala a minan sugu mana nin dati minan sera nin dati ma amanka fere mugoma me ulu beta mina tammin bolo abe dati nkala na bafu nuna na naye buhari ni minan ka dati dafara uka dati mbo minai na uka fere ko be chogode bonna ya sura donin be mugo bolo ni minan koni pour akashe ka barake kanya abeshe ka barake nya kanye ni ya sa ni dati corona de la me ni o dati intemena minan fanga be doya de ube minan kan ka bara minke atoke dati bad temenen bode ke wode ya to ba fu ni dati temena kana fere minan min bo chogola cirin kal bayani bil khiyari ma lam yatafarraga wa in bayana وصدق بورك في بيهما وإن كتما وكجب مهغت بركة بيهما tanke ya do datin temene o yedde fode ni ewa dati bala ni minya ye aya soro dati dafara ate sokasa aba toy me ni aw ye dati bola na ma dati ye ala abasa ni nyede kaminan ka defo do de dogo atebe cidin ko fere baga fula abaka swala tanke nauma fara na fula na ye cinya fo nyogo nye fere la lebu munumbe minanna afula ye lebu bange nyogo nye ala be barka do afula ka fere la me fere baga fula na ye galon tige nyogo nye lebu munumbe minanla aye defo ni lebu nunun dogo ala ba fula ka fere barka bode
donc mumini i ka kɛ tiɲatigi de i kana kɛ janfantini defo dogola ye min ye ko wɔrɔ ko a bɔ la k'a kɛ fɛn ɲa tɛ min ye mumini kana kɛ o ye silama ɲuman kana kɛ o ye wa alaikum salam bon ko kasanka fini ni mɔgɔ min bɛ kasankɛ kala k'a bila ko ni sara bɛ kasankɛ nin na a ye ɲininkali fila de kɛ nin ye fɔlɔ ye baasi t'a la dɔɔnikɛbaaw bolo i k'i ka kasankɛ mara baasi t'a la parce que ciden sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ciden sigilen muso dɔw ye fini dilan fɔlɔw tun bɛ kɔɔri mugu kɛ ka gɛsɛ parta ka fini minnu dilan muso dɔ ye fini dɔ dilan ka ɲɛ kosɛbɛ ka na di ciden ma sɛbaw cɛla ciden ni sɛbaw sigilen fini in diyara ciden ye kosɛbɛ fo a donna so kɔnɔ ka fini siri a yɛrɛ la ka bɔ n'a ye tant que a diyara ye a bɛnn'a ma ciden ni fini in bɔlen ka na sɛbaw cɛla sɛba dɔ ko ciden ma a ko nin fini a ka di ne ye dɛ a di ne ma yaro ciden tɛ delilikɛla sa ciden donna a ye fini in bɔ ka kuru a nana di sɛbaw ma sɛba tɔ ko i ma nin ye dɛ e yɛrɛ b'a dɔn ciden tɛ delilikɛla sa nin fini dira ma sisan bɛɛ y'a dɔn nin fini diyara ye e sagira ka ciden deli o la a fɔle ka ta k'a d'i ma i ye min kɛ i ma ɲɛ a ko ne ma nin fini in deli ko ne bɛ nin dɔn koyi ne ye nin deli de ne bɛ taa nin lasago de a ka kɛ n kan kasa kɛ dɛ parce que a donna ciden ka fari barikalama min na donc nin fana sahara nin ka kɛ n kasankɛ ne y'a ɲini o de kama mais ciden de kɛrɛkɛra ni nin ye ko fini min donna ciden ma a ka donna ka barika ɲini n'a ye o kɛrɛkɛra ni ciden ye o kɛrɛkɛra ni ciden ye mais dɔɔnikɛlaw ye delila ta nin na i bɛ se k'i ka kasankɛ lasago mais delila tɛ se ka taa hadisa yɔrɔ jumɛn na ka mɔgɔ wɛrɛ ka dɔlɔki lasago ko a donna karisa kan na mɔgɔ barikalama don a ka kɛ ni kasankɛ o kɛrɛkɛra ni ciden ye mais hadisa fan filanan k'i kasankɛ mara delila taara ni hadisa in ye i bɛ se ka kasankɛ mara baasi t'i ka o la bon min ye a ka ɲininkali filanan ko ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛya ko nin fatura a ye n don nin yɔrɔ de la dɔɔnikɛlaw ko an b'a lajɛ n'a ye yɔrɔ min kɛrɛkɛrɛya ni silamɛya sariya ma don ni haramu yɔrɔ la misali la a ye n don ka misiri kɔnɔ ou bien a ye n su don ka madrasa kɔnɔ a ye n su don ka so kɔnɔ an tɛ nin wɔsiya bɔ a sira fɛ an bɛ taa n'a ye kaburuso de la nin tɛ bɔ a sira fɛ dɛ an bɛ taa n'a ye kaburuso de la nin ye wɔsiya haramuyalen de a tɛ bɔ a sira fɛ ou bien n'a ye wɔsiya kɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ k'olu ka taa a su don yɔrɔ de la a fatulen k'a ta pour a su ka se o yɔrɔ ma degun de b'a la tɔɔrɔ de b'a la nafolo caman de bɛ taa o la donc an t'o wɔsiya fana bɔ a sira fɛ ni kasara b'a nɔfɛ ani mɔgɔ minnu ɲɛnamalen don n'a ko a k'a su ta ka taa n'a nin yɔrɔ la degun de b'a la tɔɔrɔ de b'a la mɔgɔw ye an tɛ nin fana bɔ a sira fɛ sirama kaburusow bɛ yɔrɔ min an bɛ taa su dɔ ye mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min fɔ yɔrɔ min don a bɛ dugu min na a bɛ yɔrɔ min na o kaburuso de don a yɛrɛ ye yɔrɔ de kɛrɛkɛrɛya ko nin fatura a ka n ka su dɔ ya baasi t'o kan usmana bun majuun tuma min y'a su dɔn ciden taara kabakuru dɔ ta k'a bila kunyanfan na a ko la Allah an n'an ka balima ka kaburu dɔ ni ninnu ye n'an b'a fɛ ka na ka balima wɛrɛ min su dɔ a kɛrɛfɛ donc u ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛya i bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ kaburuso la e taara yɔrɔ de dɔ labɛn ka kɛrɛkɛrɛya donc k'i ka su ka dɔ ye mais dɔɔnikɛlaw ko fɛn wɛrɛ ka kɔlɔsi nin na a kana sɔrɔ n'i bɛ taa yɔrɔ min na ka mɔgɔ wɛrɛ kuma mɔgɔ min faturu ye ka kumantiya palasi ma jama yɔrɔ e ka taa sisan jama kaburuso e ka taa yɔrɔ dɔ réservé fo ko ni e sara e ka dɔ ye ni mɔgɔ wɛrɛ sara e ɲɛ fo an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ in kan o fana tɛ bɛn dɛ a kana kɛ yɔrɔ min bɛ kumantiya jama tɔ ma donc a kana kɛ yɔrɔ min bɛ kumantiya jama tɔ ma nin bɛɛ de bɛ kɔrɔsa la donc ni min bɛ kɔrɔsa la yɔrɔ in ma kɛ jama kaburuso ka yɔrɔ dɔ min na ni mɔgɔ mako bɛ a ma min tɛ e ye minnu sara min tɛ e ni o t'a la ani fana degun t'a la baasi t'a la i ka yɔrɔ yira ko a ye n ka kaburu dɔ nin yɔrɔ la an b'a bɔ a sira fɛ tant que an ye ko minnu fɔ n'u olu ma ye a la
salam. Bon ne bɛ min fɔ o la ko an bɛ mun jumɛn fɔ mɔgɔ minnu bɛ situ ka kibaruyaw la k'u bɛ karamɔgɔw dɔw ka sɔn bila situ kan i b'a sɔrɔ a tun bɛ sunna kan mɛ a donna hijibiya la waati bɛ ne bɛ kuma gɔrɔbali de la a b'a dɔn dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ ka weleli a ka kuma bɛ kuranna ni sunna kan la fahamu salafu salih an bɛ gɔrɔbali de fɔ a ye o tigiw de ka kumaw ɲini k'u ci mɔgɔw ma mais a yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ka waajuli tɛ kuranna ni sunna kan la fahamu salafu salih a ka kumaw dɔ bɛ yen u bɛ kɛ mɔgɔw ma fitinɛ u bɛ mɔgɔw fili de u bɛ mɔgɔw dɔ kataw de la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi olu tigilamɔgɔw ka kumaw carili ma parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ filila n'a ka kuma ye e de ka sababu dɔn e de sababura k'a tigi dɔ fili la donc o la mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ka kuma cari kɔlɔsili ka kɛ minnu ka waajuli n'u ka dawa على القرآن والسنة على فهم السلف الصالح نونو دكا كما ونيكو تشاري دونك لا إن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم ni ala y'o kɛ ka mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye o kaw si ma ɲaamɛ bilen waajurukɛla ɲumanw u bɛ olu de ka kumaw ta k'u cari k'u bila mɔgɔw ma mais a yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye sira bila a jɛngɛna hari n'a y'a sɔrɔ tun bɛ sunna kan ka kɔrɔ mais a ye sira bila a jɛngɛna a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye a bɛ yuriwaniyaw la a bɛ hijibiyaw la donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi tugu ka kuma carili ma a kana taa mɔgɔ tromper ka mɔgɔw fili ni ye min fɔ ko mɔgɔ min e ka wagati kun fɔlɔ la i ka den fɔlɔ minnu sɔrɔ la se tun t'i ye ka denkundi saga faga u ye mais i den laban wala nana se k'i ye i denkundi saga fagara olu ye yala minnu tɛmɛna misali la e bɛ se ka ɲaamɛ kelen faga ou bien ka misi kelen faga k'u jɛla wa la denkundi saga min filɛ nin ye waajibi tɛ sunna de don n'a se kɛr'i ye dɔgɔkun i b'a kɛ ni dɔgɔkun se ma k'i ye tile 14 na i b'a kɛ ni tile 14 na a se ma k'i ye tile 21 na n'i y'a sɔrɔ i b'a kɛ bon n'i ma sɔrɔ nin na wagati wagati sa n'i y'a sɔrɔ i bɛ se k'a kɛ mais n'i ma kɛ fana se de tun t'i ye fattaqullaha mastata'tum ala ko a ye sira ala ɲɛ ka se ko damayira binna ka bɔ ka fɛn t'i kan mais k'a fɔ ka ɲaamɛ kelen faga ko ka den 7 jɛ a la ou bien misi kɛlɛ hari bi n ka bahasu ni n ka lajɛli n bɛ kitabu lajɛla n bila la Bunu Usaymin rahimahullah a ka kuma kan nin na a tɛ bɛn mɔgɔ 7 ka fara ɲaamɛ kelen kan ko denkundi a tɛ bɛn mɔgɔ 7 ka jɛ misi la ko denkundi o tɛ se ka kɛ denkundi kɔni bɛ kelen kɛlɛ ka saga faga y'a dama de denkundi la mɔgɔw tɛ se ka jɛ bagan kelen na o tɛ se ka kɛ donc ni a se tun tɛ o wagati a binna ka bɔ i kan a t'i kan minnu se b'i ye olu t'a kɛ ko denkundi cogo ciden sallallahu alaihi wasallam ko ni ala ye mɔgɔ min garijɛgɛ den na min ye den cɛma ye a dɔgɔkun n'a dafara i bɛ a kun di ni denkɛ dɔ saga 2 ou bien ba 2 i b'o faga n'o se t'i i bɛ kelen faga din denmuso dɔ saga 1 ou bien ba 1 i b'a faga a kɛra cɛma ye o a kɛra muso ma o nana hadisa dɔ kɔnɔ ba cɛma dɔ muso dɔ a bɛ kɛ denkundi saga ye i b'a faga kunsigi i b'a pɛsɛ warijɛ la a bɛnna garamu hakɛ min na o bɛ garamu hakɛ sarakati fantan dɔ la ni garamu hakɛ in yɛrɛ ka dɔgɔya a ka dɔgɔ donc garamu hakɛ in bɛnna valeur min na sefa la donc i b'o sarakati fantan dɔ la min ye yala musomani a kun bɛ di sosoli bɔ la dɔnnikɛbaw bolo dɔw ko wa amitu anihul aja ko a ye tɔɔrɔ bɔ a kunkɔrɔ la ko a bɛ den ewa cɛmani ni musomani bɛɛ de ta
nogo do chogomi chemani kunna na be boye kon nogo do musumani kunna kunshigi folo amba boye de do tara ninka do tara ka ko dem musoma kunte di Sheikh Abdallah Bumbaji bode ka ani Sheikh Muhammad ibn Usari Uthaymin rahimahullah uli bode ka ko musomani kunte di ubu kadella ke ko hadisa nanani den kunde ko ciden ba funi alqulam aba fo qulamu de chema de be fo hadisa wala musoma ma fo ko afulana nanan na sai kono ko ciden ye balili ke ko muso kun kana di ko nana hadisa kono ko ma hari almura ani hiju muso kun te di ate ko fe aturu akaturu abe bolon koni hakede mina katuru la dro ko tige na leta kunsigi ko fe atadi ko donc muso kun te di min ye sheikhu fula ulu ye ninde giriya musomani kunte di mi anya fo chogo mi masaila min sosori bala ni ewa uka kuma minna ka musomani ewa kundili ka toye alhamdulillah bashitika ni mo min fana munun ko abede be diya di fana bashitika wala donc nan ko musomani kun kana di do be se ka anyinenka na kuma di aw ko ciden ko den kun shigi ka pese wori jela na madda be pese chogodi munun ko ateddi u koy be jate mina de ke ka fo kun shigi hakke min be nin kunna abe se ka nin garamu hakke de soro ko o jate mina ko garamu hakke bo we ka se fa bo donc tile wolo fulana anya fo chogomi ibi ka den kunde saka faga ni ka den kunde saka faga fulado wa ube kelendo iya faga ana kadiye aka sogo depuis akene ni bese ka atila de kamogo so basitala ni yoke na kadiye fana iba sogo faranyugon ka tobi ni ya tobi tilema fila wakati kamogo wele puru kana denkundu sagain ka dumuni inde do basitola iteru ni kamogo nyuma nuyu wele puru kana denkundu sagai u kana adumuni inde do basitika wala donu ke ko hari ni yemi fen sawiye wala bashiti kawla nu nana telefona wakati de kana dumunike bashitala donc den kundi asunna lama abeke ni chokodela ne minye so ma jonna ka den kundi uye lezina daima li bosilime wala fitay donu ke ba nyini karanina so ma jonna so munum be tobi so be fo abeke ken komi konyo mori be wole ko kana den tokoda karamogo nyini kan lezina daima li bosilime wala fitay nyini karanina o kon ni mogo minyen ninke ni dina togode ube sunna togo ko ye bidiya ke cire na ka sebo moke ni ya ke ni sunna togode ani dina togo ko ye bidiya ke me ni mogo min ko ni jama min faran nka so kono ne ma ke ko dina de ne ma ke ko sunna do ne ya ke de doro nyere kala nin kan ni sonja ka mogo wele o ko yi bolo ni sonja ni kala dai me kana a jatemina ko be dina de kono kana jatemina ko baraji de bala kana jatemina ko sunna do ni ko ni ya ke ni o togo de ko ye bidiya ke ate sunna kono donc so ma jonna ta wo jabi ni chokola ne ni nye tinya e wa telefona wakati ko wele ko dumunike basitola bo amba ke ambe anye munu soro tele ala ko fo denkunde ko la way ninde bon ni nyinin kale anya jabi ya sinya joli koni mogo min nana e ya sura almami be tahya labanna e ye kabaru fili i faralaka koni almami salamu bila be salamu bila no fe kasagi salli kuraywa e be sagi salli kuray chogodi donna salli la kaba ciden ko ni nana almami billah halala farali mamika almami ko fe mo ko ni nana almami billah halala kabaru ke ikafara almamika hanne tahya labano i jolen ka kabaru ke ikafara almamika ni almami salamu bila e donna salli la kaba ibe wuli ki ka salli to de salli fo don ke ba ko ni e nana si sai bado almami abe tahya labandela me e yere bado jama kulu dobe kofe nu nana e be se ka fara ulu ka fana be ke jamae abe salli parce que nunu tabanna kaba don ke ba ko ni na nyogona e be jama min do ku bena
i kana do kafara ninka i be se ka o jama kuna ka salli pour i ka jama salli baraji sɔrɔ ube e ye kabaru kɛ i farala ninka e ma foyi sɔrɔ ale bolo a ye salamu bila e ye salamu bila dɔrɔn e ɲa be jama wɛrɛ la u nana u fana be jama salli la donc i be se ka fara olu kan i be se ka nin tigɛ i ma fɛn sɔrɔ nin bolo ka fara nin jama fulana kan pour i ka jama baraji sɔrɔ mais n'a y'a sɔrɔ ninnu tɛ e hakili tɛ jama wɛrɛ la k'u bɛna i be do ka fara alimami kan de ni alimami ye salamu bila jama wɛrɛ fana mana ewa i tɛ ewa kabaru wɛrɛ kɛ dɛ i donna salli la kaba salamu kɔfɛ e b'i ka salli de salli salamu kɔfɛ i b'i ka salli de salli mais ni yɛrɛ y'a dɔn de alimami ka salamu kɔfɛ e wulila dɔrɔn jama wɛrɛ nana u ye alimami tɛmɛ u ɲɛ donc i be se ka nin tigɛ ka fara olu kan mais tant que o ma kɛ i donna salli la kaba i tɛ salamu bila nɔfɛ n'a ye salamu bila e bɛ wuli k'i ka salli tɔgɔ de salli bon ko mɔgɔ min ni muso fila bɛ e bolo e sira dɔ nɔfɛ e sira kelen fɛ i sira min fɛ dugu jɛra i ma si min fɛ i ka haju debo ka so kɔnɔ a bɛ daga i ka dɔ wa dɔnnikɛbaw ko baasi t'o la ni e sira i ka muso min fɔ i ka muso dɔ in i ka minɛn dɔ bɛɛ ou bien i ka haju dɔ b'a ka so kɔnɔ i bɛ to o ɲɛnabɔ ka bɔ baasi tɛ k'a ye mais dɔnnikɛbaw ko fɛn de kana tɛmɛ i n'a cɛ ni a ka dɔn tɛ mais n'i taara i ka haju yɛrɛ ka bɔ baasi t'a la a ɲɔgɔnna ni sira a fana fɛ ni haju sera nin fana ka yɔrɔ la i bɛ dɔn baasi tɛ nin na mais a kana kɛ ni e sira nin fɛ tile fɛ i bɛ te ka haju la nin ka yɔrɔ la mais ni i sira ale fana ka yɔrɔ la hari n'i ka haju bɛ nin ka yɔrɔ la o tile i tɛ se nin ye jɛngɛ dɛ nin tɛ bɛn i jɛngɛna nin na dɛ mais n'a y'a sɔrɔ n'i ka haju bɛ nin fɛ tile fɛ hari n'i t'a fɛ i bɛ taa yen n'i ka haju bɛ nin fana fɛ hari n'i t'a fɛ i bɛ taa yen baasi tɛ nin na سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك inshallah hangari adu walanda an kunya bla yoro min nala sona an bina taw yoro kelenna babu hasu sultan wal qadi wa ghayrihima min ulati al umur ala ittikhadh وزيرا صالح وتحذيرهم من